ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn ye tɛnɛ ye marisi kalo tile 20 san 2023 ni y'a ka donkibaru waati selen ni donkibaru kɔnɔna la an ɲɛma kolonɛl Asimi Goyita ale ye lasigiden 5 k'olu bisimila min ye Mali kɔnɔna la ka fara o kan an bɛ taa halisa an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲafuge mara la banbaci walikɛbɔ olu binna Mali finitigilakaw kan an bɛna an da don o fɛnɛ la ka fara o kan radio Ciwara an yɛrɛ fɛ yan nɔ olu ye kɛnɛ belebele labɛn min n'a kɛra Ɲamakɔrɔ u ka ɲɔgɔn dalajɛ yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko centre Cheche Dramé banabaatɔw magotigiw ale ni furakɛlaw olu tun bɛ kɛnɛ in kan yen nɔ ka fara o kan an bɛ taa jamana kɔ kan farafinna falajɛ la kibaruya minnu n'an y'olu sɔrɔ ka olu fara an ka ɲininkaliw kan. I b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na jamana ɲɛmaa kolonɛl Asimi Goyita ale kɔni ye maa 5 ni olu ye lasigiden ye anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u nana ka n'u ka sɛbɛn di jamana ɲɛmaa ma wa jamana ɲɛmaa kɔni y'u bisimila kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmaaso la o maa 5 o kun ye min ye l'Amérique jamana olu ka lasigiden fo ka taa se jamana min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Royaume-Uni, Tanzanie, Portugal fo ka taa se Australie jamana yɛrɛ kɔni ma u nana u ka bonyani sɛbɛn ani u ka ayiwa min b'a to u bɛ se ka baara kɛ anw ka jamana kan o sɛbɛn min n'u ka jamana yɛrɛ kɔni y'a da u kan ka na anw fɛ yen u nana ka taa o sɛbɛn k'a di jamana ɲɛmaa ma a kɔni a kɛra bonya belebele ye kɔni kuma caman yɛrɛ kɔni tɛmɛr'u ni ɲɔgɔn cɛ min n'a bɛ boli teriya ale ni baara kɛ ɲɔgɔnya Mali ani ni jamana ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. Halisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni kari don ye marisi kalo tile 19 san 2023 min n'a kɛra sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 o tɛmɛlen kɔ ni miniti 30 de waati ye Mali finitigilakaw olu dagayɔrɔ min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Supi ni ale yɛrɛ kɔni ni Ɲafuge cɛ o ye kilomɛtiri 36 ye banbaciw olu kɔni ye bingali wale ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min ma ko Obi o 3 u y'o fili ka jigin Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni kan o min kɛra a kɛra gɛlɛya misɛnnin ye ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw ma maa 3 olu yɛrɛ kɔni joginna teliyala ta kɛra ka taa n'o ye Seware yɛrɛ kɔni kɛnɛyaso la. I b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na an ka bakurubaw kɔnɔna la radio so min bɛ an yɛrɛ fɛ yan nɔ n'o ye radio Ciwara ye ani a baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen olu kɔni farala ɲɔgɔn kan wa min ye kɛnɛyali fura kɛnɛ belebele ka se ka o sigi o min n'a kɛra a bɛ fɔ yɔrɔ min ma Ɲamakɔrɔ u ka ɲɔgɔn faranga yɔrɔ min n'a bɛ fɔ a ma ko centre Cheche Dramé Ɲamakɔrɔ kɔni kɔnɔna la ka bɛn ni kari don ye marisi kalo tile 19 kabini nɛgɛ kanɲɛ 9 waati maaw yɛrɛ kɔni sera kɛnɛ kan minnu ni olu ye magotigiw ye fo ka taa se banabaatɔw ale ni furakɛlaw ma bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ kɛnɛ kan ani radio Ciwara a ɲɛmaaso a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen fo ka taa se a baarakɛla a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma i b'a ye k'a fɔ nin furakɛli a kun ɲɛ minɛlen bɛ maa min fɛ o de ye Bɛnkɛ Fɔnba ni ale yɛrɛ kɔni ye journaliste ye radio Ciwara yɛrɛ kɔni na nka kelen tun tɛ yen nɔ an y'a fɔ cogoya min na a n'u ka baarakɛ ɲɔgɔn tɔw olu yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ kɛnɛ kan ka fara banabagatɔw fo ka taa se min ye banabagatɔ somɔgɔw ye magotigiw olu yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ kan nka kɛnɛ in kun wa ɲɛ minɛlen bɛ maa minnu fɛnɛ fɛ n'o ye karamɔgɔlakaw ye a bɛ fɔ min ma karamɔgɔ Tarawele ni bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn miyankakɛ la fo ka taa se karamɔgɔ Bari ma ale ni karamɔgɔ Musafa wa ni maa caman yɛrɛ kɔni b'a wele ko kalakisɛ furaw olu kɔni dira min ye kilisiw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ dira ayiwa a bɛ fɔ kɛnɛ min ma ko fasanfasi baara yɛrɛ kɔni kun cɛla n'o ye n'o kɛra karamɔgɔ Musafa ale ni magotigiw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ min ye jinɛbana ye fo ka taa se mɔgɔw ayiwa ale ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔdimi ani a ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni caman furaw ale ni furakɛliw olu yɛrɛ kɔni kɛra kɛnɛw kan jaabiw olu yɛrɛ kɔni sɔrɔla kɛnɛ in kan nka an ma bɔ kɛnɛ in kan fiyewu fo radio so min ye baara in labɛn olu ka maa ɲɛmaa min yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bɛnkɛ Fɔnba an ye ɲininkali kɛ ale la a y'i da don ka walawalali kɛ wa an ka micro la ani don n'a nataw la u b'a fɛ ka laɲini min b'u kɔnɔ ani u b'a fɛ ka baara mun kɛ a y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ. D'abord ne tɔgɔ ye Amidu nka n dɔnnen don Bɛnkɛ Fɔnba de la n ye journaliste ye radio Ciwara la ni Ciwara baarakɛlaw bɛɛ bi yan bi i ye ɲininka k'a fɔ an bɛ kɛnɛ min kan ko kɛnɛ jumɛn don ani hakilila jumɛn y'an bila kɛnɛ in na kɛnɛ in ye radio Ciwara kɛ kɛnɛ de ye kɛnɛ min n'an y'a sigi ka tɔgɔ kɛ ko kabako kɛnɛ an y'a tɔgɔ kɛ kabako kɛnɛ mun na an y'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔ surtout Bamakɔ yan radio caman bɛ yen olu ni karamɔgɔw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ karamɔgɔ baaraw kɛ i n'a fɔ karamɔgɔw ka émission ani publicité ni sport bɛ tɛmɛ karamɔgɔw tɔgɔ la minnu bɛ ni a bɛ dabɔ olu ka nafa kama n'o ye a tabagaw ye caman y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kamana ganna karamɔgɔw ka baara kɛcogoya la
an ye jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ karamɔgɔw ka baara kɛcogoya a ka ɲi arajo baarakɛlaw fana ka baara kɛcogoya fana ka ɲi mais kɛcogo de b'a to fili bɛ se ka don a kɔnɔ an da yɛlɛma k'a kɛ kɛcogo wɛrɛ la o kɛcogo min bɛ se ka kɛ sababu ye ka karamɔgɔw ka tɔgɔ duman d'u ma ni ka tɔgɔ duman di arajo baarakɛlaw ma o de y'a to an y'a tɔgɔ da ko kabako kɛnɛ kɔrɔ ye di mɔgɔw hakili la k'a fɔ ko minnu tɛ se ka kɛ an ka laadala dɔnniw kɔnɔna n'o ye an ka farafinya dɔnniw ye sabu an jigi dalen bɛ fɛn caman ka nazara dɔnni kɔnɔ i b'a sɔrɔ k'a fɔ o dɔnniw caman taara farafinna donc n'o ye ka se ka adamaden mago dilan i kamana gannen sɔrɔko la ka sɔrɔ dayɛlɛ i ye ani bana dɔ b'i la yanni i ka taa dɔgɔtɔrɔso la k'a fɔ k'i b'o furakɛ an y'a ye an ka maakɔrɔw tun b'o furakɛ kilisi tuma dɔw furakɛ min ye fura yɛrɛ bɔcogo tuma dɔw furakɛ sabu bɔdon bɛ fura la bɔ waati bɛ fura la fura bɛ bɔ min fana ye o tigi fana kɛ waati dɔnni an ko k'a fɔ an ka yɛlɛma don o yɛlɛma in de nana n'a ye an y'a tɔgɔ da ko kabako kɛnɛ maa minnu bɛ yen ni olu ko k'a fɔ ko tiɲɛna nin tɛ se ka kɛ a bɛ kɛ i yɛrɛ ɲɛna i ka da la y'a dɔn fɛn min kɛra i ma deli ka a mɛn fɔlɔ walima i ma deli k'a ye y'a dɔn o ye kabako ko ye donc o de kama an ye kɛnɛ in tɔgɔ yɛrɛ da o la mun y'an se yan bi ni o ye ɲamakɔrɔ dugukɔrɔ centre Cheche Dramé kɔnɔ an y'a kanu k'a fɔ yanni an ka kɛ arajo la arajo ye yɔrɔ dogolen ye sabu animateur ni karamɔgɔkɛ fila sigilen caman b'a kumakan mɛn k'u t'a ye an ko an ka n'a kɛ kɛnɛ ye bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min na n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan an ye wele bila mɔgɔw ma k'a fɔ bana bɛ minnu na i ka na a kɛra bana sugu o sugu ye bana foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min tɛ furakɛ o karamɔgɔw b'an bolo minnu b'o furakɛ i yɛrɛ ɲɛna bana min y'i minɛ san caman a kɛra san 5 ye san 10 san 15 san 20 k'o furakɛ i yɛrɛ ɲɛna k'a ban o fana y'a damana kabako dɔ ye donc c'est pourquoi an y'a kɛ ɲamakɔrɔ centre Cheche Dramé kɔnɔ yan bɛɛ jɛlen ɲɛna a kana kɛ dogonako ye a kana kɛ k'a fɔ ko dɔ ye a dilan ka a fɔ ɲɛna o de la an y'a kɛnɛ sigi tan donc hakilila min nana n'a ye an jɛra ka fara ɲɔgɔn kan de n'o ye arajo ciwara baarakɛlaw bɛɛ ye k'a fɔ yala na an ye nin kɛ kɔnɔnafili min ne kamana gan min bɛ mɔgɔw la yala dɔ tɛnɛ bɔ a la wa o de ye an bila nin baara in na k'a kɛ nin kɛcogo in na tan kɛnɛ in an b'a dɔn nin ye a tago fɔlɔ ye yalima siɲɛ wɛrɛw waati wɛrɛ bɛna y'a la wa walima tago wɛrɛw olu bɛna y'a la wa waati wɛrɛ yeli a la o bɛ bɔ bi ta kɛcogo la a ka d'an ye an k'a kɛ nka ko an da kunuyɔrɔ la kɔrɔlen de jara bi ta in de bɛna to jaabi de bɛna to n'a bɛ kɛ ko fila walima n'a a bɛ dan nin ma o bɛ jaabi de bolo n b'a dɔn a jaabi tɛna kɛ jaabi janw ye sabu an bɛ yan an na sɔgɔma ni sisan cɛ an bɛ bɔ kɛnɛ in kɔnɔ lazara waati n'o ye 16h ye an b'a dɔn k'a fɔ an bɛna sɔn k'a kɛ ka sabu ka mun ye kɛnɛ in sigilen ni sisan cɛ maa dama min y'a yira na k'a fɔ k'u ni bana dɔw nana yan bana in banna u yɛrɛ ɲɛna dɔw ko k'a fɔ k'u ni kunladimi nana n'o ye kunna jinɛ jinɛ bɔr'u la yan donc o b'a yira na k'a fɔ a daminɛ de b'a to filanan bɛ sɔrɔ a la ko an da kunuyɔrɔ la tɛmɛnen de jara halisa maa dɔw kɔni bɛ siga la bari ka d'a kan i yɛrɛ ko furabɔlaw caman nanzarakan na ko k'u kɛra arnaqueurs ye yalima e dalen don a la k'a fɔ nin baara min kɛlen filɛ a bɛna se ka mɔgɔw sama ka na hakilila in ma wa don n'a nataw la n dalen b'a la k'a fɔ a bɛna mɔgɔw sama ka na hakilila in ma ani fɛnɛ mɔgɔw ka sigana yɔrɔ ye min ye o ye tiɲɛ ye i ma fɛn min ye n'a lakaleli ye n'i m'a ye ti da la nka n'i yɛrɛ ye min ye maa minnu bɛ kɛnɛ in kan bi ni min kɛr'u ɲɛna n'u y'a ye olu fana bɛ se ka lakaleli kɛ minnu m'a ye an y'o de fɔ fɛnɛ k'a fɔ hali bi n'i y'a ye k'a fɔ fifalan yɛrɛ fɔlɔ fifalan bɔra anw fɛ yan dɔɔni de la o fifalan in a taara an ka dɔɔni de kɔnɔ an bɛ ka pan avion min na nin ye n'i y'a fɔ dɔw ye k'a fɔ ko avion yɛrɛ dilanli daminɛna farafinna dɔw b'a fɔ ko cogo di k'a sɔrɔ a dɔɔni bɔra yan an y'a ye an ka maakɔrɔ dɔw bɛ yen u sigi na tapi u tun bɛ sigi dɛbɛ min kan dɛbɛ min pan n'u ye o yɛrɛ kɔrɔmasuru ye jumɛn ye jele walima sɛmɛ an ka mɔgɔkɔrɔba dɔw tun bɛ sɛmɛ dulon k'u sigi a kan an y'a ye hélicoptère b'i jɔ sanfɛ yɔrɔnin kelen kɛlɛw donc nin bɛɛ ye dɔnni ye dɔnni min n'a bɔra anw yɛrɛ fɛ yan ka baara kɛ n'a ye baara kɛcogo yiriwacogo de b'a to e min y'a fɔlɔ fiɲɛ b'i ye e ta la n dalen b'a la k'a fɔ arnaqueur min bɛ ka fɔ mɔgɔw fɛ sigana ko in ye wajibi ye mɔgɔw ka siga parce que n'a fɔra ko e ko i mago bɛ fɛn min na dɔ ko k'a bɛ se k'o kɛ e y'a kɛ ko kelen k'a ma ɲɛ k'a kɛ ko fila k'a ma ɲɛ hali n'a sɔrɔ tiɲɛ don min bɛna sɔrɔ k'a fɔ k'o b'a tiɲɛ n'a nkalon bɔ ɲɔgɔn na i bɛ to siga kɔnɔ mɛ n dalen b'a la k'a fɔ nin min kɛlen filɛ nin ye a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman wele ka segin ka na baara in kurayali ma tuguni n dalen don weledakan banabagatɔ somɔgɔw ani furakɛlikɛlaw bon n bɛ weledakan min kɛ hali bi ne bɛ kuma ni anw yɛrɛ baarakɛla arajo baarakɛlaw de ye anw kumakɛlaw média
an bɛɛ de ye kelen télé radio réseaux sociaux a bɛɛ ye kelen ye juguya de b'a to an bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na o kelenya ne bɛ weleda kɛ ka ɲɛsin an yɛrɛ ma an ka baara in ye bonyaba de ye an ka baara ye fangaba de b'an na nka an yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ dɔgɔya ka d'a kan an filɛ ka nin kɛnɛ min sigi nin kɛnɛ in maa caman bɛ kɛnɛ in kan yan bi u ma na karamɔgɔw nɔfɛ dɛ u nana anw de nɔfɛ u b'a yira k'a fɔ ko ja jɔyɔrɔ b'an na u b'a yira k'a fɔ ko ja ko an kumakan lamɛnnen don n'i y'a ta kɛmɛ sara mɔgɔ minnu bɛ yen u bɛɛ ko an nana karisa e kumakan kama n'i ko ko arajo baarakɛla kelen kumakan jari ye a bila i kungo la k'a fɔ ko arajo baarakɛla bɛɛ de ye kelen ye n'i ko téléso baarakɛla kelen kumakan jari ye a bila i kungo la k'a bɛɛ de ye kelen ye parce que an bɛɛ de ye jogo kelen ye n'i ye arajo baarakɛla kelen minɛ bi hali n'a y'a sɔrɔ ani tɔw man di an bɛ jɛ ka fara kan k'i kɛlɛ donc n bɛ weleda kɛ ka ɲɛsin anw yɛrɛ ma fɔlɔ an bɛ fɛn o fɛn kɛ an ka da la ka tiɲɛ dɔn ka sɔrɔ ka baara kɛ anw yɛrɛ ka danaya o kɔsɔn o bɛ kɛ sababu ye ni maa caman bɛ nafa sɔrɔ o sira fɛ an ka baara in y'o de ye donc ka tila ka weleda banabaatɔw ye ani minnu bɛ yen ni nin n'a ɲɔgɔnna banaw b'u la lajarabiw de don anw yɛrɛ minnu jɔn filɛ an sen kan nin ye bi sini bɛna kɛ cogo di an t'o dɔn donc an ka da la k'a dɔn k'a fɔ dɔnni bɛ Mali kɔnɔ wa dɔnni bɛ farafinna wa dɔnni ye tiɲɛ ye a t'i bolo o ye tiɲɛ nka a tɛ maa wɛrɛ bolo o ye i yala yɔrɔ ma caya an ka ala deli ye min ye anw yɛrɛ minnu b'a kɛ hali bi an ka tiɲɛ in an k'o labaara anw ka tiɲɛ de b'a to karamɔgɔw fana bɛ sɔn ka fɛn kɛ fɛn min ni maaw t'a sɔrɔ ni anw yɛrɛ sababu tɛ donc o de ye n ka weleda kan ye. Mali ale ni Burkina cɛ o de bɛ an na taa an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔ kan bi an bɛ waati min na Mali ni Burkina kɔni jamana ni ɲɔgɔn cɛ la olu ka finitigilakaw a dogolen tɛ maa si degelen na olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan min ye ka se ka banbaciw ka se ka olu kɛlɛ cogoya min na ka bɔ dancɛ minnu bɛ an ka jamana ninnu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye jɛkulu minnu fara ɲɔgɔn kan n'o ye finitigilakaw ye ni olu bɛ se ka baara kɛ Mali ale ni Burkina yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o tɔgɔ de kɔni dara min ye Kapidu de wa i b'a ye k'a fɔ baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bilala minɛn min kɔnɔna la o de ye ka se ka banbaciw k'u kɛlɛ u kɛra fan o fan Mali fo ka taa se Burkina jamana de kɔni ma min b'a to u daga a bɛ bɔ ni jamana ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni dala a ka ja cɛncɛn ka jamana a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka b'o la an bɛ taa nanzara jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Allemagne olu ka kiiri tigilama n'o o ye minisiri ye a ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la a b'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ diɲɛ keleyatɔnba u ka kiiriso min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko CPI olu kɔni ye mandat d'arrêt international ka jira k'a fɔ Vladimir Poutine a mana kɛ diɲɛ jamana o jamana la min n'a ka jamana yɛrɛ kɔni tɛ kelen ye wa olu jamana ɲɛmɔgɔw ka se k'a minɛ k'a bila kiiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ka bolo kan o min yɛrɛ kɔni fɔra Allemagne olu ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kiiriko bɛɛ lajɛlen ma Marco Buchmann ale kɔni y'a jira k'a fɔ diɲɛ don o don ni Vladimir Putin kɔni sen cunna Allemagne jamana yɛrɛ kɔni kan siga foyi t'a la ale b'a minɛ min ye ka se k'a bila kiiri tigilamɔgɔw olu ka bolo kan halisa an bɛ to Irisi jamana yɛrɛ kan Irisi olu kɔni ka service de renseignement minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ kibaruyaw ni kunnafoniw ta dogo la k'a di diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ma olu kɔni ye a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na l'Amérique jamana olu kɔni ka laɲini de ye ka se k'a fɔ camion mu ni o ye kɛlɛkɛ camion ye k'a fa u ka kɛlɛkɛminɛ min yɛrɛ kɔni bɛ ko artillerie ka se ka o caman k'o k'o kɔnɔ ka t'o di min ni o ye Siri banbaci wale kɛbɔ minnu ni olu ko k'olu tɛ fanga yɛrɛ kɔni fɛ wa k'o doni ka taa di olu yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa Irisi kɛlɛkɛcɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ se ka olu yɛrɛ kɔni kɛlɛ n'o ye cogoya min na Irisi kunnafonidiso wa fo ka taa se u ka finitigilakaw ka kunnafonidiso ma olu kɔni ye nin misaliya ka da diɲɛma bɛɛ lajɛlen de kulo kan min n'o ye l'Amérique jamana olu ka laɲini ye don n'a nataw la ne fana bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la tuguni ko min na b'o kɛ la ka se ka olu jidi k'an ka diɲɛ ninnu cari diɲɛma bɛ kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ